bolo ko parce que ke ka famille ne dɛmɛ nga bara sɔrɔ ko ba to ko ne tɛ se ka fɛn kɛ jɛnatigɛ la ka sɔrɔ man saraw la hamina ngo min b'i la i b'a fɔ a la ka miseli turu a la cɛ b'a k'i ye kana bɔ n jigi kɔrɔ dɛ ne kun ye sarata de ma minɛ e ye n'i ye muso in furu n bɛ tasuma n b'a da i tɛgɛ kɔnɔ ni de ye Zena ye fiancé Abdel san 5 kanu Abdel n'a somɔgɔw bɛ fɛ ka ne layɛlɛ yiri kan k'u b'a ju tigɛ ne bɛ Abdel a lasigi a sentigɛ 2 kan k'a yira a la ko diɲɛ tɛ to bolokoli ma a bɛ ne de ta soit min dira ma a b'o de bila soit a ka ɲɛnamaya b'a kɔfɛ tɔɔrɔ o tɔɔrɔ bɛ diɲɛ kɔnɔ Abdala bɛna dɔ nɛnɛ nin bɛɛ la allo Abdel yɛrɛ a bɛ place o place la ko ne fa ka laɲini de y'a to n'a y'o place sɔrɔ a bɛ nin fɛn fɛn la diɲɛ kɔnɔ ne fa de y'a to a ye nin bɛɛ sɔrɔ mais Abdel tɛ n b'a sigi a sentigɛ 2 de kan a tant que ne fa ka wari bɛ yen wari bɛ ne fa bolo Abdel tɛ a bɛ sigi a sen fara 2 de kan k'a sigi a filanw b'a dɛmɛ kare kunna fo diɲɛ ka yɛlɛ a la de fɛn fɛn y'a ye cogo ɲuman na f'a bɛɛ ka tila ka dɛmɛ don a ma a tatɔ ye jinɔgɔ kɛ mɔgɔ minnu ka mobili la f'olu ka saraka d'a ma a tant que ne balolen bɛ dugukolo kɔ kan kɛra directeur des ressources humaines de i fa ka entreprise la ne de kun bɛ ne dafɛ e fɔlɔ kɔnɔ ne dafɛ donc o ɲana yɛrɛ de mais a bɛ fɛ k'i nommer ka tɛmɛ nin bɛɛ kan nin bɛɛ kɔfɛ ah bon a y'a fɔ dɛ a y'a kuma fɔ n y'a ŋuɲuŋuɲa mɛn ani mama daminɛ n y'a mɛn u da a m'a fɔ n ye fɔlɔ dɛ o ye kibaruya duman ye ni baara de kɔni b'a to a bɛ poste diyan ka se sanfɛ ne bɛ nin baara in kɛ fo ka tɛmɛ a dan kan a yɛrɛ hakili tɛ yɔrɔ o yɔrɔ la a bɛ tɛmɛ nin bɛɛ kan ko ten ne oui o ɲana yɛrɛ de merci beaucoup chérie an b'a kɛ cogo di i bɛ tila ka passer so wa awɔ ne bɛ passer so o sɔn ka diya n ye kosɛbɛ an bɛ ɲɔgɔn ye an bɛ baro caman k'o la bisous I ka nomini na ne tun b'a fɔ n b'i dafiya n tɛ n'i dafiya 100 000 la tuguni dɛ n tɛ n'a bɛɛ d'i ma n ka 100 000 bɛ diya n dɛ k'i kunkɔrɔ ta ne tun ye kutiri de Mali bɛɛ ani ɲɔgɔn tɛ a bɛ cɛfini kala a bɛ musofini kala a ka fini bɛ servir ka taa jamana bɛɛ a taa Faransi a taa États-Unis a taa Italie a taa jamana bɛɛ ni ɲɔgɔn tɛ kalali la création da a bɛ fɛ ka mun fɔ la komi i ye baara kura daminɛ i kan ka to ka changer donc a bɛ na ni fini bɛ changer an b'o bɔ dafiya la ou bien Madame.
Ai Zeinabu imana ali completante nini na ika samile jana. Wow. Ni gani kule nile. Mon frère, essayez de bien. Oui. Ah, d'accord. Zainab. Wow. Ini benar. Non. Merde. Ayi fini ma ni mata. Te ma wuse kalanta. Ibunu ngala. Wow. La chérie parla ça. Et non parla. Yoro. Amasiga ton be c'est bon. Nian. Jangan labante ni era bode. Masa matan ni sore. Ayi déjà ça. Merci de nous. Mais c'est kalalla ça. Turu. Ini ni mesi tabali. Awo. Wa chef fini fara muso fini o ba be kana so na mesi. Tadi era fini be kana. Be. Ika milanche reke chula. So wero ngala tanya bi fene. Oh, anto foku wala biro kwa nai faga biro de luna. Ayi mu ko fe era ni ya. D'accord. Désormais ga fini be kana tu. Mu tirdi. Jara na tulo wala. Wa mamba. Boni côté vraiment ni kelen era bara en la. Ah ba. Iga jukti kan fe. Ni kelen ni jara. Merci beaucoup. Yes. Anta habla mucho con él. Oye, está todo un change en el a ver qué tal me puede. Sí. Baby, atiende. Monsieur Touré. Merci, on est là, il est bien. Ah, ok, merci. Habla mucho con él. Il est là, il est là, D'accord. il est mariage là. Ah, merci. Merci beaucoup. Ouais. Nera como ulino. Aha. Ok dia. Como chacha ju que era amena. Ne me fega mera ju program da be bulu chugudi. Ne kun kono ni me ga mera ju bela retardé. No ge bara ko po yo benya na bo. Zainab. Abe hakilla. Wa commentate tuguni. An mera ju ere mana kere. Wa be songi ke DG, entreprise DG. Ne kono ne. Ah bon. D'accord. Aben kono nga.
Nga musokɔrɔba fana ko ma ko n ka taa bɔ a ye village la bon ne kɛmɛ k'o programme ni weekend na n'a tɛ k'i ma baasi ye i bɛ se k'i labɛn ni weekend na an bɛ taa bɔ a ye n bɛ n profiter o la n b'i présenter a la. Abdel tagali ka di ne ye mais ni Kulsini ka di ka mariage bɛ yen dɛ ne tɛ se ka taga. D'accord o tɛ problème ye n kelen bɛ taa i y'a mɛn n'a kɛra cogoya min ni n seginna ni programme ye min ye an tɛna n'o fɔ ɲɔgɔn ye. Inshallah. I ka nin tɛ diyara dɛ. Diyara sukaro b'a la. Ah n ka téléphone diya. A tigɛ la dɛ. Numéro in kɔni don jan don. An to yen nɔ sa. K'o to yen cogo di? Numéro in kɔni bɛ tigi dɔnnen nɔ wa? O ye ci. I tɛ taa baara la de. Ablay nana. Ah, Chena. Ablay. Any for masa. Iboro mo. Iboro be. Nse. Jo kunya na film menena de. Wallahi. Brava. Ikara kamale ni de. Akora ba ala doni saw. Ko basi ta la no. Basi ko ita alhamdulillah. Ala kana basi kana. Ibe ano? Mea. Ibe ki mom so deme. Ha, du courage. Ale ne beto ka chimisani nunu ke. Vraiment. Ma, ko basi ti la. Basi ko ita alhamdulillah. Nse. Ablay. Akun kera fama de. Wallahi ma kera fama. Ni ne kuma ewele e kunte na de. Ma mbena ke. Kata duguba kono na jaye ka teme burusi kono na ka imado o mainsa. Ha? Ma, wallahi nyana fin bare tumenena. Yoro. Mais ibaro duguba kono bara soro ku ka gelen ibe dossier déposer ou be laydu tay bi sigi kama kono finalement ate abouti foila. Ye mun fo o ye tien. Parce que aga bara in fene fleni no kera o fene ba on fene deme. Yoro de. Awo. Voilà. Wani bara ma soro ambi fen fitini mun ke ambolo fe o de fene be se ka chika na ya no sinon o ye tien ne o ko ni parce que be don ni mun soro ba ma woye o fene be on fene deme ya. Voilà. On fene te na o te ke ya fe ko parce que on be ya no kono ni kasika nunu ni fe nunu olu de fene be on nyana je. Ma konon kasika ngo e herede. O fene e chien ka kuma ye chien mere. Ni so laga biliga konon manga me ani suman ya tiru ya sumale no chukori. Chien na o ye chien. Ni warbe no wan mo ga to ga ni daya no. Bana o ye chien ali sala ka bara o yiriwa. Amina rabbi. O fene be segen o. Sira gujuguju amanogo. Amanogo. Aga gele doni. Kari ni sira ko. Amanogo. Ya finteni. Burama. Shonta ikata jiwa kolana ikana di bengema. Bra. Afena kera kamale ni de. Akera kamale ni. Kurati tora lema. Abe kolokolo tora de da. Wa wara msani fe me portefeuille ko na ba beta. Ha? Model. Yoro kwani o fena eche mene. Ame wara msani nunu mara olu de kama o. Abe ka chokodi. Ya kera kamale ni. Setu nabi demaka nakoni nu labe. O kwani. O ya wana ke chuko chuko ame fere ke wa fene bena ta dugu ba ko na la sona. Inshallah. Abla ni ne kuwele. Ne mi wele basi yere la. Ala kana ke bashi. Ne ko mago be modern dollar. Modern dobe mbolo. Uye ne balmake modi. Ni ni ere gusira ka modi nyena. Chana ku me jani rabla. Ma ku na burama te modi. Burama ni modi.
Burama ye ne mɔden ye fo ka su ko ka dugu jɛ mais ne kun kan bɛ e Ablaye yɛrɛ de fɛnɛ ma. A faamuna. Ma ne tun m'a ɲɛ f'i ye nka wari y'a da fileni sa. Buisa, an m'an ka mɔgɔ sɛbɛ kuma na wari ka di ye kojugu. Bura, na. Filɛ ye joli? Ɔ 40 filɛ nin. Wa nin dɔrɔn de ka d'a ye. Ma ye mɔden tɛ, e cɛ tɛ ya? N cɛ don a bɛ n tɔɔrɔ kojugu. N y'a f'i ye cogo min na. N yɛrɛ tun bɛna na ni dɔ ye ka na a présenter la yan nɔ. Mais malheureusement a occupé tun don ni week-end in na. A ma se ka na. Mais ni n taara ma, ne bɛ n ka muso furu fɛn bɛɛ sigi sen kan. Ni Ala sɔnna ma a tɛ kɛ basi ye k'a na bɛ dɛsɛ. Ablaye, kana bɔ n jigi kɔrɔ dɛ. Ne kun ye sarata de ma minɛ e ye. Sarata bɛ burusi kɔnɔ yan nɔ. A bɛ ne ka ko bɛɛ lajɛlen dɔn. A bɛ se n'a don cogo la. Est-ce que Bamakɔkaw bɛ na se ka Bamakɔka den bɛ se ka na ne ladon i b'a fɔ o togoya? Ma, an bɛ don min na ko bi burusi kɔnɔ den ta ka taa n'a ye duguba kɔnɔ a ma nɔgɔn dɛ. Ne ye sarata ye cogo min na kɔni den ladamunen don. Nka ne bɛ ka min f'i ye ne fana ye n kan d'o ma mɛnna dɛ. Ne fana dun ye sarata ma minɛ e ye a mɛnna. E bɛna sɔn k'a fɔ ko e bɛna ne jafa k'an sigi malo kɛnɛ kan. O fana ma ɲi dɛ. Ma. N t'i malo. N t'i sigi malo kɛnɛ kan. Mais ma ne ye n kan di min ma san joli o fana ko bɛna kɛ cogo di? Bon, e ba mun fɛnɛ ye ne fɛnɛ ye. N'a fɔra ko ne fɛnɛ ye sarata ma minɛ sarata bɛ ne bolo ya a mɛnna. Ale bɛ ne ladon cogo dɔn. Sarata kɔni diyara ne ye ne k'a ma minɛ i ye. Ne ye sarata ma minɛ i ye. Ma, minɛn dɔ da jɛngɛnna a kɔnɔ fɛn ma bon. O diyara n ye. E ye ne woloba de ye. O ye tiɲɛ. Fɛn min ka di i ye o ka di ne ye sufɛ o ka di ne ye sɔgɔma. San kɔni ni n seginna ka taa Bamakɔ. Ne yɛrɛ t'a dɔn n bɛna nin résoudre cogo min na. Dun y'i jilaja i k'a lajɛ dɛ. Ma ni n seginna n b'a lajɛ. Sarata ninnu fɛnɛ filɛ nin. N'a y'i ja a bɛ se ka taa waati kɛ i kɛrɛfɛ. A bɛ se ka na waati kɛ yan. O fɛnɛ bɛ se ka kɛ o. O kɔni ye idée ɲuman ye jɔnkala o ka ɲi. A Zenabu fɛnɛ bɛ Bamakɔ ne ye n kan d'a ma. Ma hali ne ka baara sɔrɔ sisan Zenabu fa ka cɛsiri ne bɛ ka baara kɛ Zenabu fa ka baara yɔrɔ de la. Ni nana nin muso furu kuma fɔ a ye a bɛ gɛlɛya dɛ. E bɛ baara kɛ Zenabu fa ka baarakɛyɔrɔ de la. O tuma na e ye wari fisaya n'i ba ye wa? Tiɲɛ don i bɛ baara la i bɛ ne dɛmɛ. Mais muso furu in fanfɛla fɛ e fɛnɛ k'a lajɛ. Ni ye sarata kɔni diyara ne ye. N tɛ fɛ i k'an malo. Ma n y'a mɛn. Ni n seginna ka taa a bɛ ɲɛ cogo min na an b'a kɛ ten ni Ala sɔnna ma. Inchallah. I ka o kuma diyara n ye.
Mama. Abdoulaye doni tato ya. Wallahi. Nga duwawu bi ko. Na me ñogo ya ala ka ke here. Amin amin ya rabbi. Iki jila ja iga na nyina nga folen ko re. Na la ga jema. Ya be me na la sonama. Mbata ya fo chugwa mina. Abekete na la ga jema. Broma. Ha? Na ibenga ga mina ta ka blasra. Awo. Ala ga hera fo. Amina. Broma. Hello Zainab. Abdel. Ko be chugode? Baka. Mere ku sirana de nimbe na tike so. Ah bon? Aw. Ibado sira na réseau ko problème bare be no kabi sogoma mbora réseau tun tigele no trajet bela réseau tigele no. Oh na nyuma nana. Mais c'est que n'aime pas le quoi vraiment. Mere bi salona kan kuma be nin klana menadi. Ebe gana ya. Aw. Bon, est-ce que ato shini ame bo nere mako bari bila quoi mako bila kuma dola. Bon, mako bila akadi an kuma yare de. Voilà, chini miwele. Voilà, ame bo en tout cas ame bo am ta restaurant. Voilà. Comme ça, on va essayer de faire nos fonds. Ok, allez, bye. Ok, bye. Nemna nifoni chuguri. Adunte nye foli gode. Tiaye mera. Allah. Di mo kan muka jitu ngadi turu. Kadi dɛ. Mais e yɛrɛ kun tɛ ka wala wala. T'a dɔn min b'i la i t'i cogo kɔrɔ ye dɛ. Han? Mun bɛ yen? An bɔra kabini heure jumɛn ka taa an baladen ka taa restaurant na ka fɛn bɛɛ kɛ. I ko kuma b'i bolo i bɛ n'a fɔ ne mais i tɛ ka se ka kuma mun bɛ yen? Zainab. Ne de tun y'i wele. Ko n bɛ fɛ ka kuma f'i ye. Na kuma in gɛlɛya kama n dɛsɛlen don k'a fɔ. Abdel, kuma fɔbali tɛ yen. A fɔ ni kuma jugu tɛ. Zainab, ne ne bɛ ɲɔgɔn kɔ ɲinan y'a san joli? San 5. Imagine san 5 kɔfɛ. Ne ni projet caman ta ɲɔgɔn fɛ. Ka furuko projet fɛnɛ tun b'a la. Abdel bɛ fɛ ka mun de fɔ? Zainab, ne somɔgɔw de filɛ nin ye ka ne wele.
ja ko depuis ne denmisɛnnin k'u ye muso ma minɛ ka bila ne ɲɛ ko fo ne k'o muso de furu sisan. est ce que fa t'e la Abdel e bɛ fɛn fɛn la ka baara sɔrɔ ni somɔgɔw hali bɛ mobili min kɔnɔ ni somɔgɔw bi de sera k'e somɔgɔw bɛ ka muso d'i ma. Zenab n famusa. n tɛ ka bolo kana magana mais Zenab i tɛ se k'a faamuya ko famille. T'i lamɛn famille n t'i lamɛn famille ma e ne ɲɛ yira ɲɔgɔn na ne y'e kɛ fɛn ye famille b'o dɔn ko ne de kɛ fɛn o mais bi de sera e bɛna ko e ka muso furu ko kuma k'e b'o fɔ ne ye n bɛ fɛn ɲini f'i ye i b'a bila i kunna Abdel i b'a bila i kunna n'i ye muso in furu n bɛ tasuma n b'a da i tɛgɛ kɔnɔ. Zenab n famusa. ayi kana magana n t'i lamɛn yɛrɛ n t'i lamɛn fɛn bɛɛ fɔ muso furuko n t'i lamɛn fo su f'i su n'i ye mɔgɔ ladon n b'a bɔ baara la. Zenab a tɛ ɲɛ fo nin furu in ka kɛ koyi. ne k'i ma ko ne somɔgɔw ka kuma de don ne tɛna somɔgɔw ka kuma bila i ɲɛ. moi je m'en fous de ça. n mago t'o la. i mago tɛ ne ka famille ka kuma la. ne mago t'i ka famille ka kuma la. mais elle se prend pour qui celle-là? n mago t'i ka famille ka kuma la e bɛ poste fɛn fɛn na à cause de ne Jɛnɛba e bɛ mun kɔ n y'i kɛ fɛn bɛɛ mais mɔgɔ tɛ taa waraba den ta k'i bɛ t'i sigi lafiya kɔnɔ na n fɛnɛ b'o f'i ɲɛna. mais Zenab ne hakili la ko ne ye kuma silamɛya f'i ye k'o y'a fɔcogo ɲuman ye e bolo ko parce que k'e ka famille ye ne dɛmɛ n ka baara sɔrɔ k'o b'a to ko ne tɛ se ka fɛn kɛ diɲɛnatigɛ la k'a sɔrɔ n ma n sara u la. ayi i tɛ se ka foyi de kɛ foyi den kelen. bon Zenab mets en tête que nin furu in nin kɛra ka ban wa segin cogo foyi de tɛ yen nɔ. n fɛnɛ b'a f'i ɲɛna bi i b'o bila i kunkolo kɔnɔna na ko furu in tɛ kɛ ni furu in kɛra n bɛ tasuma n b'a da i tɛgɛ kɔ ne y'o de f'i ye kuma daminɛ la n ko mɔgɔ tɛ waraba den ta k'i bɛ t'i sigi lafiya la. Zenab n bila kana magana n bila. merci n'i bila mais Zenab nin furu kelen in nin bɛ kɛ dɛ fo ni ne sara fo n'a kɛra n su ye sinon nin muso kelen in ne b'a ta an hakili la n ko diɲɛ de bɛ ne ni ɲɔgɔn cɛ n bɛ se ka kuma lakali ye cogo min na. ayi n ma bila diɲɛ tɛ ne ne ka di ye i k'i somɔgɔw lamɛn k'a fɔ ko u ye muso ta k'a d'i ma i b'i diyaɲɛmuso de furu. awɔ. donc ne ka n somɔgɔw ka kuma bila ko e diɲɛya kama. ne bɛ kɛ fɛn kelen min ye doni kelen ma kɛ ani pɔsi ni mobiliba ni fɛn bɛɛ di e ma i y'i somɔgɔw ka kuma lamɛn rectifie tes mots i ma ne kɛ fɛn dɛ n passera somɔgɔw ka sira ye là d'accord mais ne ye n ka kalan de kɛ pour que n ka poste sɔrɔ Zeneb o ni furu tɛ ɲɔgɔn ye sira la. ni ne fa tɛ i tugura ne kɔ mun na i ye utiliser k'an bila i tugura n kɔ fɛn kama fɛn bɛ n fa bolo fɛn bɛ n ba bolo donc i bɛ ne utiliser i kelen ka fɛn sɔrɔ tuma min na i b'a fɔ ne ko famille ko ka muso d'i ma an ka nin kuma yɛrɛ bila yan yɛrɛ n bɛ kuma kelen de f'i ye n'i y'a kɔrɔbɔ i bɛ taa lahara sɔɔni bɛ taa lahara muso bɛ taa lahara. an si tɛ taa lahara wa nin bɛ kɛ an saba bɛɛ ɲɛna k'an bɛn. est ce que Abdel ka kɛnɛ bon a bɛ ka nin bɛɛ fɔ ka tila ka taga k'an fa ka i kɛ fɛn ka tila ka fɔ k'i b'i ka muso furu ka kuma fɔ ne nin tɛ diɲɛ dɛ o walayi ne ko yira nin na a ka jan diinɛ cɛbakɔrɔ bi dɔn ka ban ja cɛ yɛlɛma bolo ka ca ayi Abdel min tun bɛ ne fɛ nin t'o ye wa a ye nin bɛɛ fɔ ma ka tila ka taga ka ne fa ka wari to yen ka ne ba ka wari to yen nin furu kelen ala fo ni ala de t'a dɔn ko ne Abdala dɛmɛ tiɲɛ kama n'o sen jɛla o bolo jɛlen nin ko kelen in tɛ yan an b'an sigi an b'a lakali diɲɛ b'a fɔ mais on verra
Yɛrɛ sera sarata baasi tɛ yen labɛnnen don ni sɔgɔma joona in na i ma dɔn nin vaccine kɛmɛ k'i minɛ i fɛ ka taa baarayɔrɔ la kelen i sigi ɲɛ sarada a ka kan an ka fɛn caman fɔ ɲɔgɔn ye sabula ne ne ma ɲɔgɔn dɔn ka ca ka mɛn kuma dɔw bɛ yen nɔ a bɛɛ tɛ fɔta ye nka adamaden ni dogo ni su y'a dogo a kobaga la nɔgɔlen bɛ taa lahara effectivement donc fɛn dɔw bɛ yen nɔ a ka kan ka caman fiy'a la yan'a ka kɛ surprise ye ma e bɛ ka ne lasiran ne o ma mun bɛ yen nɔ non siranya kun tɛ nka ni ye lamɛn i bɛ n faamuya sarata yanni ne k'i furuko layidu tun bɛ ne ni mɔgɔ cɛ ne woloba ka kuma kama n y'ale ta dansira et puis hali ne bɛ baara min na sisan ala n'olu sababuya de n b'o baara la tile fila na n bɛ ka ye o ko fana bɛ ka yobo yaba cogo dɔ la a somɔgɔ minnu bɛ baarayɔrɔ la si tɛ k'i ɲɛkɔrɔ jan kɔrɔ nka ne kɔni da ye n ka baara kɛ n ka sara sɔrɔ mɛ ma dala nin ko mɛn ta don dɛ hali n'ale ma kɛ ko mɛn ta ye n bɛ baara dɔw kan n bɛ k'u ɲini sabula ɲɛ bɛ ninnu na cogo min na ni ko bɛ sɔn ka dan sira la a ka di n ye i ka to n kɔrɔ an k'an débrouiller ni ɲɔgɔn ye même si ça ne va pas ne ni e de ye dugu kelen mɔgɔ ye ne fa ani e fa olu bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ dɔw la tɛnɛ dun ma foyi fɔ ne ye nin ko la yan'a ka se nin ma ne y'a f'a ye nka ko depuis e ka dɔgɔn k'a ye e ma minɛ ne ye pour que n ka na ale dalakan sɔsɔ n sɔnn'a ma wa i dun fɛnɛ bɛ ka diya ne ye hali sisan n'a sɔrɔ i ye mɔgɔ ladamunen i ye mɔgɔ faamuyalen ye donc ni ko kɛra cogo min na a kana na bali la ni y'a faamuya a diyara n ye i kana taa yɔrɔ jan yan nɔ dɛ i mago bɛ se fɛn minnu ma o b'i ka cuisine kɔnɔ déjà ne bɛ taa baarayɔrɔ la n bɛ taa nansan kɔni na o tobi kɔni bɛ kɛ ne fɛ ne ka mun tobi ka bilen ye n'i ye fɛn fɛn tobi ka dilan ye o bɛ diya n ye i y'a mɛn n bɛ taa baarayɔrɔ la ala ka hɛrɛ fɔ n ma ala ka garisigɛw amina ya rabi ala ka segin ni ɲuman amin ne kana mɔgɔ ye ka baara ye Kɔnkɔn. Aha. Si. Don. Ani tile. Man tile. Si. Somɔgɔw. Tɔɔrɔ si tɛ. Bisimila. Si. Ayi. Kana sigi ye. Muso tɛ sigi nin kan. I sigi kɛrɛfɛ yan. Ne fa hakɛto. Hakɛto. Si. Dɔ di. Karamɔgɔ. Ne nakun tɛ dɔ wɛrɛ ye. Ne ni dɔ de ye san 5 kɛ ɲɔgɔn fɛ. A ye n janfa. Ka taa muso wɛrɛ nɔfɛ. Ye. Ne somɔgɔw ye diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ kɛ nin ye. Ne yɛrɛ diɲɛ fɛn bɛɛ kɛ nin ye. An y'a dɛmɛ k'a kɛ fɛn bɛɛ ye. A kɛlen ka fɛn sɔrɔ. Karamɔgɔ a ye ne janfa.
ka taa mɔgɔ wɛrɛ furu ne bɛ fɛ I ka tasuma da tɛgɛ kɔnɔ I k'a kɛ yeko 2 diɲɛ k'a fɔ soit I ka kɔɲɔmuso labɔ soit ne ka don ayiwa o kuma o banna donc e y'i bolola hɛrɛ bɛɛ ta ka don a la a ye de janfa sisan ka muso wɛrɛ ta e ka laɲini sisan muso wɛrɛ in ka taa walima cɛ in a kana sigi e tɔgɔ la o ko banna I sera sebaga ma a banna nin cɛ kelen n'a mɛ I y'a ɲɛ la a ka diɲɛnatigɛ tɛ se ka ɲɛ a bolo n galela I ɲɛ I bɛ 5000 di saraka gɛlɛn dɔw bɛ yen n'an y'o bɔ I ɲɛ cɛ ka ko banna awɔ tant que a bɛ dugu in kɔnɔ e bɛ dugu in kɔnɔ a tɛ lafiya sɔrɔ ne e ma ladon awɔ karamɔgɔ ayi ne na yɛlɛ yiri kan ka ju tigɛ nin ye n ko nin ko banna a banna sira filɛ nin ye sira bɛɛ de ye nin ka ko banna nin cɛ in nin tɛ janfa min kɔfɛ a dan de bɛ kɛ nin fo ka taa se a ka saya ma n'a m'e ye a ka diɲɛ fɛn foyi tɛ se ka ɲɛ a bolo awɔ karamɔgɔ I k'an jigi tugu dɛ o banna koyi I ye 5000 min fɔ o filɛ nin ko banna nin y'a da yɔrɔ la n bɛ waati damadɔ hali waati jan tɛ nin cɛ I b'a minɛ I b'a don I kaman kɔrɔ k'i sago k'a la Bamakɔ yan I y'a faamu nin ko banna pewu e ka taa ko in tɔ bɛ ne ni cɛ in cɛ sira b'i bolo karamɔgɔ n bɛ sira ɲini sira b'i bolo nin ye ko bannen n ye nin ko in bila cogoya min na n bɛ nin ta ten I sago bɛ sɔrɔ nin ko in na pewu sabula nin cɛ nin y'a kɛlen ka baara sɔrɔ Zainab hakili sigi sa Ala kama ayi ne t'i lamɛn kana wele bɛ kan wele bɛ na mun de fɔ ye e kan lamɛn sa ni ye lamɛn an bɛ ɲɔgɔn faamuya ne bɛ kana wele ayi n tɛ fɛ ka wele I bɛ n wele la mun na ne na mun fɔ ye s'il te plaît Zainab ayi n lamɛn sa ni e ma ne I t'a dɔn min bɛ ne kɔnɔ ayi Abdel ne tɛ fɛ ka don ka ɲɛnamaya yɛrɛ kɔnɔ yɛrɛ tuguni quoi a kan ka ɲɛnamaya bari tɛ fɛ ka don ka ɲɛnamaya yɛrɛ kɔnɔ kana wele tɛ fɛ ka wele Ala na kira kama ni ye lamɛn bɛ faamuya sa Zainab I ye ko min kɛ I y'o kɛ o banna donc I bɔra n ka vie kɔnɔ bɔ n ka vie kɔnɔ yɛrɛ de kana wele bɛ na wele bɛ mun fɔ ne lamɛnba ye ni ye lamɛn bɛ faamuya e ma ne kɔnɔ kuma lamɛn e bɛ ci dɔrɔn n lamɛn dɔrɔn I bɛ na faamuya ni lamɛn I bɛ na mun de fɔ toujours kuma kelen de don I tɛ na dɔ wɛrɛ fɔ n ye toujours ko kelen de don Zainab a essaye k'an faamuya sa ne tɛ se k'i faamu n tɛ se k'i faamu n b'a dɔn n ye min kɛ a ma ɲɛ sa mais n'i sera k'an faamuya a bɛ diya n ye trop Zainab ok je t'écoute n tulo b'i la I bɛna min fɔ n tulo b'i la Zainab o kuma e kɛmɛ ka consigne de bila I fa ka baarayɔrɔ la k'u ka fɛn dɔw kɛ ne na aw ka mɔgɔ de bɛ yan nɔ mɔgɔ si de tɛ k'a ɲɛkɔrɔ diyan kɔrɔ o y'i n'olu kunbori moi je m'en fous o tɛ ne ka sira o y'i n'olu kunbori n'olu bɛ fɛn fɛn k'i la o y'i n'u kunbori ne ka sira t'o la e bɛ fɛ ne ka mun de f'o la o y'i n'u kunbori Zainab fɛn min kɛra o kɛra sa mun kɛra a lajɛ sa e k'a lajɛ I ka se ka ji dɔɔni k'i min na I delila yɛrɛ de y'a mɛn ne tɛ se Abel e ne fo lahara sinon diɲɛ kɔnɔ tɛ mais Abel n bɛ ko yir'i la n ka jaabi I jɔ kundama ye en tant que I bɛ diɲɛ kɔnɔ ne bɛ diɲɛ kɔnɔ n bɛ ko yir'i la I ma sigi ko min ɲɛnamaya la ni muso ko in tɛ I ye ne taara I ka muso min ta n bɛ ko yir'i la I ma sigi ko min
I ma foyi y'a la fɔlɔ. I ma fɔ k'u bɛɛ b'u ɲɛ ko yɔrɔ. I ma foyi de ɲini de y'a la ɲɛnamaya la. Nin ye a début de daminɛli. Hali n'i gɛnna ka bɔ baarayɔrɔ in na, moi je m'en fous. N'i tɛ kuma tɛ arrangement kɛ foyi. I yɛrɛ ka gɛn ka taa ka bɔ baarayɔrɔ in na. Parce que i ka baara nafa foyi tɛ ne ka bilen quoi. Ne kun bolo a nafa min bɛ se ma, nafa o tɛ ka se ne ma bilen. Moi je m'en fous. Kana ne wele 2 heures ni tɛ fɛ ka wele. Raccourci. Bismillah. Appel. E nana joona bi dɛ. A kɛra cogo di? E nana joona dɛ. I mɔgɔ min bɛna fitiri. E Lansara. A kɛra cogo di? Hakili sira min ye o de kɛra. An mɔgɔ ko ko n ka baara bila avec effet immédiat. O kɔrɔ? O kɔrɔ de ye ko bi kɔfɛ ne tɛna baara kɛ u ka baarayɔrɔ la tuguni. O kɛra cogo di? E ko dɔ de kɛ aw kɛlɛla. I ni jɔn sera ɲɔgɔn ma? Ni mɔgɔ si ma se ɲɔgɔn ma ye. N y'a f'i ye cogoya min na. Sogo kumunen o kɔgɔ bɔ man go dɛ. Ninnu mɛnnen o bɛ k'an kɔnɔ. Finalement u sera ka excuse min sɔrɔ. Nka Ala bɛ yen. I kana désespérer. Mais an b'a kɛ cogo di sisan nɔ? Baaramisɛnninw bɛ yen nɔ. N bɛ continuer ka olu kɛ yanni n ka baara jɔlen sɔrɔ. N'Ala sɔnn'a ma ka e to yan nɔ u bɛ fanga de don ne na. N bɛ wari bɔ yɔrɔ o yɔrɔ n bɛ baara kɛ cogo o cogo n bɛ baara kɛ dignement an bɛ balo an baw bɛ balo village la wa i ka furaw bɛɛ bɛ kɛ fo ka taa se ni Ala ye don min latigɛ an ye bi n bɛ continuer ka baara ɲini fɛnɛ. Furako kuma yɛrɛ la ne yɛrɛ ni kunkolo dimi misɛnnin de bɛ ɲɔgɔn na bi. Il est pour i ka peseli tɔ a bɛɛ bɛ continuer comme ko daminɛ don ani banamisɛnninw tɛ ban. Ni banamisɛnninw tɛ ban nka fura fɛn fɛn ka kan ka k'i la consultation peseli i bɛ nin bɛɛ sɔrɔ ni Ala ka diɲɛ ye. N tɛ dumuni ɲini ka dumuni na. Jumɛn b'i ko fɔlɔ? Kɔngɔ tɛ n na sisan. Dɔɔni dun sa. N kunkolo lafiyalen tɛ sisan.
Foi de que com. Na te seguir. Não, isso é até seguir. Mas eu poder dar. Bismillah judu bala bala sabali bala na ngam furu ke ju yige du jonge se o badra Allah taala masa sulumana chami me o togo bian chami te o togo te no kala turu saraka ka sira la ja big les journée be talla ban togo ayo chami du suga shi ati bango ha nyo de finyo mo chami te o de togo bian chami te o togo te am ti se ka mami ko nyana bo kana chi ma fie fie on mi la turu dala santam julu nga je war de ba jaw ni war kala dura bija jidu mo balati tiyan fonye wa siran masaya donc cela mo be sira la kamana gamba ka ay ni ko bana ni war bi bolo doro na doro nga ko ba anyo de fiance ko ni ko ya ka chaw mago glanga muso mago glanga ka demsanu mago glanga magoroba mago glanga ni mini hamina ko gelen na doro ki mago glanga ans ki go doro ni ko ya aywa Papa, ni bita bani peu. Taka mai kana. Ni mana peu. Ai nyo de fenyo. Konoro nge ya mo ge o magonya, wa e ya mfa o magonya. Aha, bismillah. Simo. Anite. Hey. Mafia mo mani samarate do nega chebona wa. Samara bla dala. Ika soro kan ni dantige. Aha, sigiyoro be. Somo ko kene. Yemaya. Dikono naw. Pour bastila. Aha. Idantige. Simo ni ya serima. Masima basila. Bamana ko ni fami ma sentelia. O kan yi dala telia. Ati doni mbo. Ne musu fulu. Nga kabini muso la jora kono na ni here farala nitume bara kele mina bara ci ana mulo utala ko jugo ede me so min kono ndesara o salala hey haywa ina ni dantige yoro la simo ma ban falo abika se yoro la halin dahiri me o ka gele amulo Simo wili ka joanye de note laba mi ton dongola de ko sebe isira foyoro la wa isira nyana boyoro la nga ko ne bolo bara galentere sabula ka daka ka damne diba on be makewla fo kana si an mo kewma fo kana si an fo mo an fo ko fe an yere kana sigi golo inka ame mama ko nyaare la nambe na primina ni odine maka fo doro ikungo anyana bole no pew nga hamina kile mbala je saraka munun kan abo no asoro be sakoro ibo fo tu bismillah jurumu bala sabali bala kunubali nangam furugoro keju yege dugu jonge so badara Allah taala masa sulumana ngo chembe chemte atogotia ayu achega gerena kungo ka kungo nyana bo yoro kelimpew yeli keraw angara mo simo nin ko nente basi nga ni sona de saraga mun kan abo ne de kan abo wa keme ne gan saraga imbo ni odi simo amancha ka bara la de nganya fiye chugo mina me yoro mina nte bara la me débrouiller de la sisa na soro fere were bi bolo se ka fere min kenye
ni yɛrɛ bɛ se ka saraka bɔ ka baara kɛ n ye Simo ni tile 2 in na tɛmɛna i ka wari bɛ d'i ma jango ne ka se ka n balo sɔrɔ n ka se ka baara ɲɛnama dɔ sɔrɔ ka se ka ni muso ta donc n'i y'i ka bamanankan laɲini faamuya ne bɛ baara k'i ɲɛ ne baara ɲana kuma min na i bɛ segin ka na ne ka wari di yan kuma laɲini t'o ye o don ayiwa an karamɔgɔ n y'o f'i ye an sigi kun ye ka maaw mago ɲa de n y'a mɛn problème t'a la problème foyi t'a la n y'a mɛn ni a bɛ kɛ ten i bɛ taa n bɛ sarakaw b'i ɲɛ n'i ye sarakaw b'i ɲɛ ni baara ɲɛna i bɛ na wari di yan o tɛ problème ye o bɛ diya n ye kosɛbɛ Simo kosɛbɛ kosɛbɛ n jigi y'a bɛ mɛn Ala kan jigi b'i kan n'i sera ne ma ka ban i jigi tugura karamɔgɔ n bɛ sira ɲini o la awɔ sira b'i bolo problème t'a la i bɔra nin ɲɔgɔnna la ka na karamɔgɔkɛ fɛ yen somakɛ fɛ yen ko wari tɛ e bolo ne ka baara kɛ ka d'e ma maa min bolo nɔ don ne b'a dɔn ne bolo de ye si don mɔɔ la ne bolo kelen de bɛ se ka bɔ mɔɔ la ni wari t'i bolo n bɛna mun mago dilan ka d'i ma anw bɛ yan wari de kama ne ka saraka bɔ walahi ne kun kan ka nin yɛlɛma ka nin kɛ fali dɔ de ye parce que ni nana yɛlɛ ne la nka n b'a to yen komi a yɛrɛ ko wari t'a bolo a ka taa don na baara kɛ ka d'i ma anw tɛ baara la aw ɲɛ yan wa n'a y'a bɛɛ kɛ juru la an yɛrɛ ka denbaya bɛ balo mun na n y'a bɛɛ mɛn Saraka N'a jatigɛ. Mun kɛra? i bɛ lajɛli yan fɛnɛ an tɛ jigin An bɛ yɔrɔ filanan saraka na. fo k'an minɛnw cɛ K'an minɛnw cɛ mun bɛ yen mun kɛra? Kɛlen. an kan ka bɔ so kɔnɔ malheureusement n filɛ ka bɔ agence de la sisan An bɛ mun na? u ka kalo damadamani juru yɛlɛla n na n y'a essayer ka f'u ye u ka se ka temps di yan nɔ n b'a sara temps min kɔnɔna na u ko k'u ye temps di donc tile 3 de dilen don an ma an ka yɔrɔ bila ou bien u bɛ faamaw bila ka na ka na an ka minɛnw cɛ saraka ne tɛna se k'o maloya kun dɛ Ala ye fɛnɛ e ni latigɛ bi tuguni. A farala Ala la. An ma yira Ala la. an bɛ ɲɛ sɔrɔ a la nin bɛɛ kɔfɛ an bɛ tila ka ɲɛ sɔrɔ segin so t'a ɲɛ ye an ka essayer ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan depuis sisan furali in to yen
To bisimila yan fɛ jugu yan fɛ ɲuman ko ne kun wulila ko ka fɛnw to ka kungɛrɛw to so ka tila ka taga bilaw to so ko cɛ min bɛ segin a kɔ kan o de ye cɛ ye cɛ min bɛ bɔ a ɲɛ kan o de ye cɛ ye ne seginnen filɛ fɛn bɛ ka segin ka n sigi n bɛnbakɛ olu bolo fɛnw kan n bɛna n sigi nɔ la tuguni dugu wɛrɛ jɛra ka sira lajɛ musow ka sira lajɛ cɛw ka sira cɛ min bɛ o tɔgɔ bɛ yan cɛ min tɛ o tɔgɔ tɛ yan nɔ maa min bɛna ne fɛ bi tile surunin la k'o kibaruya sɔrɔ k'o dɔn laturudenw tiɲɛ fɔ dɛ tiɲɛ fɔ n ye seju muso dɔ bɛ mangosi la o ye kuma bannen pewu ayi nin ye worobilenma min saraka baara banna pewu nba hɛrɛ sira somɔgɔ bɛ di kɔri baasi tɛ yen nba bisimila n denmuso dɔ di karamɔgɔ mana juguya karamɔgɔ baara ɲana dɛ karamɔgɔ a kɛra yeko fila ye karamɔgɔ a bɛ yala a sen hali bolifɛn min b'a bolo a y'a bolofɛn feere a ma foyi de y'a la mɛ karamɔgɔ min hami minɛ a muso kɔnɔma de don a muso kɔnɔma don hakilina dɔ b'i la o ko la karamɔgɔ n tɛ fɛ a ka den wolo dɛ o banna pewu songala kelen b'o ko ban n'o ye nga yanni i tun ka na i bɔlen kɔfɛ yan n tun ye fɛn dɔ labɛn e kelen kama cɛ in tɔgɔ la nin fɛn min labɛnnen filɛ ni e yɛrɛ tɛ ne tɛ nin di bɛɛ ma sabula nin fɛn bɛ adamadenw mago sa de ni mago bɛ kojugu min na a fɔ dɔrɔn i ka miseli turu a la n'i y'o kɛ n denmuso komi ale tɛ labɔ ten i jɔ n denmuso nin de don nin fɛn min filɛ i sigi ka na siran n'a tun bɛ fɛn k'i la n tun t'a labɔ ka d'i ma nin fɛn min filɛ nin ye n'i mago bɛ cɛ in na su i mago b'a la tile miseli den kelen n'i y'a ta i b'a turu a la n'i ko ko ka diɲɛ ko kɛ hali n'i ko ko cɛ in ka kɛ munima ye a yɔrɔ la sɔsɔcogo t'a la nin dilanna e kelen de kama nin filɛ nin man ɲi nin fɛn in de tɔgɔ ko kabilaci bon n'i bɛ fɛ ka hadamaden mago sa dɔrɔn nin de don nka n tɛ fɛ i ka ɲani ye paseke cɛ ye min k'i la o de kama n ye nin dilan i kama a minɛ ni i bolo fila ye n'i taara ni nin haminako min b'i la i b'a fɔ a la ka miseli turu a la cɛ b'a k'i ye kosɛbɛ ayiwa i ni ce i ni baraji sira ɲini a bɛ bɛn n ko denko in a banna pewu den a tɛ wolo ne de y'a f'i ye gana awɔ sira b'i bolo ka se ni ɲuman ye an bɛ yan o de kama den kɔni a tɛ sira sɔrɔ fiyewu mɛ ko o ko kɛ denko in a kana sira sɔrɔ a bɛ kɛ n y'a fɔ n ye n ko ni n bɔra ka na sɔrɔ ko bɛ n kɔ n bɛ tigɛ aw la maa min bɛ b'i kɔ kan o de ye kɔmɔgɔ ta ye Den ayi n'o deli a ye n den to n bolo n'o deli
Sarata. Bismillah. Tidak kan. Sarata. Tidak sah. Sarat, laka hera fonko. Suma babili nin dimi ko ni ne fɛn fɛn fɔ a la k'a bɛɛ bɛ kɛ sisan m'a sɔrɔ Abdala n'a a muso bɛ ja sugu fɛn fɛn la u kɔntannen don ko ni ne fɛn fɛn fɔ k'a bɛ kɛ ne dun tɛ fɛ k'u ye lafiya la dɛ fo n'a y'a sɔrɔ Abdala ma ni Zeneb tromper
n'a muso ye ne ka ko bɛɛ ka ye san joli ne ka diɲɛnatigɛ ko bɛɛ ka ye ko Abdala de bɛ lafiya la suma Babilu ko ni ne ye museli turu na ko ni ne ye fɛn fɛn fɔ a la ka museli turu a la k'a bɛɛ bɛ Abdala n'a muso sɔrɔ Abdala bɛ yɔrɔ yɔrɔ sisan tɔɔrɔ fɛn fɛn bɛ yen Ala k'a bɛɛ da Abdala kan lafiya o lafiya bɛ diɲɛnatigɛ kɔnɔna na Ala k'a bɛɛ da Abdala kan Abdala ka sigi a sentigɛ fila kan Abdala muso kana ɲɛ suma kuma tɛ Abdala yɛrɛ ma fɛn fɛn bɛ diɲɛnatigɛ la ko tɔɔrɔ don yarabi Ala k'a bɛɛ da Abdala sama sɔrɔ tababu ni muso bɛ ɲɔgɔn na u t'o fɛn dɛ an b'a bɔ ɲɔgɔn na de na bula no kadide yaro o jarain dum bete men ma jama mi ko si anga taade en dum ya mena don ne yo so rabbi min ko ngode mina bi ni dambe ya mena don ira bi san chama mboyere bi ne dum tema sira be yani ay ko ngoma de ligim na ni bita okay jogodi dombe na du saja kante sigatola la ko ngoma mani toro ka jido blay koro dem ton ma boni jibe ko jisama ana to kan kona fa sigatola jibe kana me uma boni ko minen be ma bokko sobe de o de nyanda jibe kan ni cenna na ba cikata jita ala jita ngala suma telepon bisa Allah mama ayo jogo telepon yera ayra Ojuma ko telepon yera telefoni ga yewa bisa ga turi Allah ne ba ne fa puni ya prani ma la wuli ko da mabana Allah ni bulale telepon kadeu masa ala wuli koy ala ne fa funi ya prani ma koy ne ba ya fana ni gila ne ma telefoni a bulu ga kule dro ko